wabarakatuh. N foli bɛ a bɔ n'o ye an b'a le gidi mazinari kan bi an bɛ faga an bɛ ka mun daminɛ sisan cɛya fura an bɛ k'o de fɛn sisan a bi bamakɔ fan caman an bɛ ka pɔnti bantiw k'a la kati ani yɔrɔ fɛn bɛ ka surun i la ni ye dɔrɔn yɔrɔ min ka surun i la an bɛ a tigi f'i ye i bɛ taa minɛ wala o de kɔni don ka dɔ d'a ma fɛnɛ sani k'a bila yirisun min filɛ kɔfɛ si i b'a ŋɔmɛ bɔ k'a sisi k'a mugu bɔ kaba bɛ mɔgɔ min na i b'a kɛ situlu la k'a mɔ a la n'a y'a mɔ a la a bɛ ban a bɛ kaba ban don o don i bɛ to k'a kɛ wagati o wagati fo ka taa kaba ban a bɛ kaba tunu pewu a ŋɔmɛ a fara ni yirisun fara a bɛ kaba furakɛ u b'a fɔ a ma ko si o de kɔni don a b'o furakɛ ani ni mɔgɔ min tɛ se ka 1 2 3 a bɛ don mɔgɔw la o y'o de ye wala a fɛn yɛrɛ an yɛrɛ de y'a dilan ka nɔgɔya mɔgɔw ma an tɛ fura feere kɛ an kɔni an bɛ ninnu di mɔgɔw ma marabu ni fitisiya n ka foli bɛ a bɔ n'o ye minnu bɛ ka diɲɛ fan bɛɛ fɛ an ka foli b'aw ye ka fɛ an ka foli b'a ye a dan sɔrɔ